aw bɛ bonya b'a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin ta di ani baro di Dramane Dekoro Doumbia ka sɔgɔma foli k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin an tatɔ de ye Kouniana Lalaby ani Abi de Lalaby ni Ala ka kalifa sera an ma Ala de masa ye bɛɛ n'i ka don dɔ don o de kama toujours jɔnni ka limaniya k'a fɔ ko Ala ye masa ye donc an bɛna taa Kouniana kɔnɔ n'o ye Lalaby yɛrɛ donc an bɛna taa Kouniana kɔnɔ n'o ye Lalaby yɛrɛ ka dugu ye ka taa sangafo la a faso la maliyɛnden Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an mago bɛ bɛɛ ka dugawu la an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc a ka sɔgɔma foli don taa di ani baro de Dramane Dekoro Doumbia bolo ka d'aw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma aw bɛɛ fɛnɛ ka jɛ a ka dugawu kɛ Lalaby ye maliyɛnden an tɛ kɛ fosi ni maliyɛnden tɛ assalamu alaikum.